Balimao Agnokuma, très urgent. Balimao, billet jeudi 17 avril 2025. Balimao, comme Mali Bangi Mogo Tara Grevula, Grevouin Damina Bi, comme Mali Bangi Beka bébé fermé. Parce que Bangi Barakela do de minere me katou black kasola. Ou ye delu ke ko kubla o ma son kubla. Alors ko Bangi Mogo ko koluka Mogo Jubala. Malien ko Mali Bangi te daere tile saba. Ko Bangi bébé fermé Mali Robela. Malien information folo yi. Aywa président Assimi Goïta ani politicien fana tchelala. Plan kura do be ka glan. Assimi Goïta ka fanga mogo be ka complot de la ben. Mali Bangi barakela munu be ka ta grève la ou be ka mesure do ta au contrôle la. Bangi syndicat mogo be a bureau mogo be ani Mali politicien be la dele aye kuma ina me na kuma ko be la dele nga kuma ina me c'est très important. Yani nga do la fro mba nyini mo dorduru min dira ko ka ta grève la mba nyini Mali Bangi barakela au kana nyongo janfade au kana son ko ndege ou be ka do wele kube promo di do ma ou be ka ta do mogo kandi ni waru ye ou be ka ta Bangi barakela mogo ndege wala sa ba saboter chugomi ina ko dugu mena songoro e kinini ou ye mouvement M5 mogo bla nyona chugomi na de ka yere wolo mogo bla nyona chugona ou be fe ko de ke Bangi syndicat mogo la Mali Bangi syndicat mogo alla kana uchi sorasi nununga undege kube wardauma ube kuba o negen ka bomoni kalama douda na u yerama nyogon bla ni mogo yi dogo Bangi syndicat mogo be ka kuma ina mede ni mogo yi dogo ini surasu ka ta ko ke dogo la obi enregistrer ube santazi deiga depuis ala ki damake awa u ye mun fana fo kuba dima o ta dima fana hanu yo dodi ka do laidu ka u te laidu kan time ne bo conseil do abela delema ma shikana son ini jenyogon ini teru ini kokenyogon sorasu kaw wele soufe kaw negen aw kaw jenyogon jafa mama ya ka be nimisara mu ye M5 jafa bi mu sago sorasu bulu mu ye yere wolo jafa mu sago 100% sorasu bulu aw kana son ka fo kabe aka grève be sina Bangi mogo keleme ka grève mun buluda aw kana son sorasu ka ta do aw kan de syndicat mogo be kala mede aye Mali Bangi be fermé aw kana son ma shika bo ka be ta ko were ke kofe ni mama nata mana mama blala billahi o bi libu hali mode bebe tekala ni ne segu tungara ya me ko mogo e jamfa kala ne segu tungara be bo ki photo glou billahi tallahi me ngina sambe ke be boy ka contrôle parce que jamfa ne te hadama de jamfa ti fait aw Bangi barakela mogo ni mbaw be de concerné ni yaw ka hake de fana yi aw kana so ka ta do ka kuba fara de syndicat o ayo tegaw di nyogoma parce que now eswera na dro o ya ka ko de bani aw be de ka crédibilité be ni ko da fe ka ta Amadou Mba yere fana da ayo tegaw di nyogoma ma de nyuma be ba o ko ni kelina et puis plan do bo bolo tuguni plan were fana bo bolo politicien ga côté la ay ni video kolongolo Mali parti politique be la jelen kame Assimi Goïta te fait qu'à reculer des partis politiques chiliko là. Assimi Goïta te fait qu'à reculer des avait fait qu'à kaidi parce qu'il avait servi de là. Ou kelembe anya moura mounou bode, ani bis saba mounou bode. Anga appel téléphonique ware mounou tigerade. Aye kuma ina mede malien de bela jelenga ni kuma la c'est très important. Anga ware mounou be tiget. Président Assimi Goïta fle ko waru de kenyokonka. Ko da sunguru batulu nyangma. Batulu nyang katoko warta san kata don video manunka be ka sara mbu sara uda don ube kata do video manunka ube kata do ali politicien do kan ka warti politicien do ma oluka bogo ka parti politique uchi Mali politicien be ka kuma ina me parti politique chili ambe woro na kobi Assimi te ka ke kabe ka Mali sobede aw nya demande wakati na Assimi Goïta mason ni Assimi Goïta ni parti politique mogo be nyogona a kumbe parti politique be ci depuis 2021 ama kede a yere parti politique qui me créé o ba ira ko politique kada yere Assimi Goïta ni parti politique mogo te kala de Assimi Goïta ni mogo wore politicien do de be abe fait ka parti politique be de ci comme ça les yere be do créer mogo munu male Assimi Goïta bateau abe fait ka Mali ke oligarchie de a yere ka sagona mogo sigi a yere nyina sorasiya ko a yere de be fait ka do ni fembe kono Memba fo, mais c'est qui n'a Mali politicien
ayaw tege di ɲɔgɔn ma n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna bɛɛ tigɛlen don politiciens na parce que bɛɛ ko politiciens mana jɛ dɔrɔn ko ni dɔ wele kɛrɛfɛ dɔrɔn ko bɛ tɔw janfa Mali politiciens maliyɛnw tigɛlen bɛ parti politique mɔgɔ la dɔ yɛrɛ tɛ janfa ko dɔ b'i to parti politique a y'aw jija sen na maliyɛnw kana fɔ k'aw ye janfanti ye dɛ aw minnu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ aw kana siran le roi ye kuma min fɔ moi je soutiens le roi 100%. le roi maliyɛn den ɲuman bɛ ka soutien b'i ye wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna Assimi tɛ fɛ k'a reculer dɛ a bɛ fɛ ka syndicat mɔgɔ ka syndicat ci a bɛ fɛ ka parti politique ci maliyɛn si kana kuma Mali ko la bilen ni nin syndicat mɔgɔw n'u ye sera ka syndicat dɔw corrompu ka wari d'olu ma ni grève ka kɛ échec ye u bɛ taa don parti politique fana kan ninnu bɛ fɛ ka Mali maîtriser de ka ku u yɛrɛ ka k'i n'a fɔ u fa tiɲɛ de Mali ye sa u bɛ fɛ fɛn o fɛn ni maliyɛnw bɛ se ka kuma hali ni maliyɛnw fari minnu ŋɛɲɛ u ka kuma u bɛ bɛɛ da minɛ bɛɛ ka baara don bɛɛ da la k'i sigi k'i sago kɛ Mali la u n'u sunguru ani u somɔgɔw ani teriw ani jɛɲɔgɔnw u bɛ fɛ ka Mali kɛ u yɛrɛma de ta ye u bɛ fɛ ka politiciens sɛmɛ politique la mais olu yɛrɛ sɔrɔsiw bɛ politique fana kɛ o de plan bɛ yen o mɔgɔ ma ko in faamuya o bɛ politiciens minnu bɛ yen olu caman sen b'a la Assimi Goïta wolo bɛɛ kɛ Nango Dambele tɛ politicien ya Nango Dambele RPM membre fondateur IBK ka RPM IBK kelen ye Assimi Goïta wolo bɛɛ kɛ fɛngɛ ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ministre de l'agriculture ka tila k'a gɛn o ma kɛ yan Assimi Goïta ma tila k'o ta Assimi ni parti politique tɛ kɛlɛ la dɛ parti politique minnu bɛ fɛ an ka parti politique minnu ni Assimi ka hakilinata tɛ kelen ye a bɛ fɛ k'olu de kɛlɛ Assimi kɛlɛ tɛ Assimi ni politicien ɲɔgɔn cɛ dɛ Assimi yɛrɛ de ye politicien ye kɛlɛ bɛ politicien dɔ ni politicien dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ Assimi tɛ sɔrɔsi ye dɛ sɔrɔsi fini de b'a la a bɛ ka sɔrɔsi fini bun bɔ a yɛrɛ la de walasa mɔgɔ k'a fɔ k'ale ye sɔrɔsi ye k'o de y'a to k'a bɛ taa sɔrɔsi tɛ dɛ Assimi ye politicien de sɔrɔsi politicien a bɛ ka parti politique de kɛ a parti politique bɛ créer awa sanu n'a fɔra ko politicien man ɲi politicien baden bɛ transition kɔrɔ dɛ donc k'a fɔ aw ɲɛna Assimi bɛ fɛ de parti politique minnu n'olu kunkolo man d'a ye n b'a fɔ u bɛ ka don maliyɛnw kunkolo la u bɛ ka narrative dɔ don politicien ye Mali ci u bɛ fɛ ka parti politique ci ka bɔ yen ka syndicat fana ci ka bɔ yen o de y'a ka plan ye wari an ye wari minnu sara dɛ ko ka na courant d'an ma ko ka na ji d'an ma o wariw de bɛ ka kɛ ka vidéoman sara sisan n bɛ ka tiɲɛ ni Ala n'a kira cɛ n bɛ ka tiɲɛ de fana wari Batulu Ɲang Assimi Goïta ka sunguru jɛman pas Batulu Ɲang de bɛ ka kɛ a ka wari bɛɛ donna baya la a ye wari fɛn fɛn sara ka crédit la a ye crédit haramu en tant que Assimi bɛ fanga la maa si kana transfert kɛ a ye hali forfait ko a y'a nɛmɛ sisan n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna wari fitinin minnu bɛ ka sɔrɔ o wariw de bɛ ka taa don ka taa mɔgɔw san k'a essayer k'u bɛ politicien dɔw san k'a essayer k'u bɛ taa syndicat dɔw san ka syndicat ko ban Mali kɔnɔ ka parti politique ko ban Mali kɔnɔ o de ye Assimi Goïta ka plan ye donc an b'a ɲini syndicat a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parti politique a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Assimi yɛrɛ ye politicien de kɛlɛ tɛ sɔrɔsiw ni politicien cɛ dɛ kɛlɛ bɛ politicien ni politiciens de ni ɲɔgɔn cɛ Maliyɛn bɛ ka kuma in lamɛn dɛ sɔrɔsiw ni politiciens tɛ kɛlɛ la dɛ politiciens den caman bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la politiciens yɛrɛ den caman ye sɔrɔsi ye teri de bɛ Assimi na mais politicien de don Assimi ye politicien de ni kɔrɔnɛ cɛ politicien de don n bɛ k'o de fɔ an na bi parti politique min Assimi y'a créé Mali sɔrɔsi ma deli k'a créé wallahi Ala parti politique 100 e ko k'e tɛ lɛ fɛ lɛ naji ka di Assimi Goïta bɛ fɛ ka société civile bɛ bɔ yen k'a yɛrɛ dama société civile créé ka parti politique bɛ bɔ yen k'a yɛrɛ dama parti politique créé ka tila tuguni ka syndicat bɛɛ bɔ yen k'a yɛrɛ dama syndicat sigi bɛɛ ka sujuru bi k'ale Assimi bato i b'a fɔ Ala bɛ bato cogo min a bɛ fɛ k'o de dilan Mali kɔnɔ n'a marisera k'u bɛɛ b'a wulukɛba la ka bɔ n na aw kana kanu ɲɔgɔn janfa ka tugu sɔrɔsi ninnu kɔ dɛ ninnu ɲɔgɔn janfanti fila tɛ depuis u nana lamu de b'u bolo ka maliyɛnw fara maliyɛn bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ne ka conseil ye k'o fɔ syndicat ɲɛna o ne ka conseil ye k'o fɔ parti politique ɲɛna syndicat mɔgɔw ka grève daminɛna u ko ni grève ma ban k'u bɛ taga an y'a mɛn tuguni ko INTM fana ko bɛ bɔn kuma ka ca ko magistrat fana ko ni a bilara k'olu fana bɛ taa grève la n'i y'a ye an sera nin bɛɛ la parce que a ma jɔ a jɔyɔrɔ de la a yɛrɛ de filɛ problème kɔnɔ dɛ imaginez
ni Assimi be Mali fɛ ani Algérie mandi ani France mandi ani CEDEAO mandi e be ka taa mɔgɔw ka mɔgɔw don kaso la e be ka taa mɔgɔw ka mɔgɔw brigande e be est ce que Assimi kan ka parti politique ci ko kuma fɔ nin waati na wagati min na tension bɛ Mali ni Algérie cɛ est ce que an kan ka na ni bɛn de nin wagati na nin kalo damadamanin ka tɛmɛ mais wagati min na Algérie bɛ k'a menacer France bɛ k'a menacer OTAN bɛ k'a menacer CEDEAO bɛ k'a menacer e bɛ ka kɛlɛ fu créer ni a ye bangi mɔgɔw bɔra parce que a ye bangi mɔgɔw ka mɔgɔw de don kaso la e bɛ bɔrɔ don mɔgɔw kunna ka t'u don a tɛ se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan président bɛ se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan o tɛ Assimi Goïta ye n kɔrɔna cɛ a tɛ se aw bɛ taa fana ne bɛ ala de deli ala kana fanga bi maa kɔnɔ maa min b'an di faransi ma sinon Assimi ka ko kɛ ni banna donc message in tun bɛ n bolo k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna vraiment Amadou Ba yɛrɛ bɔra a ye message bila an bɛ Amadou Ba ka message kala yanni an ka bɔ video la o de kun don an ka lamɛn voilà. Malien camarade balagi ñoom baw befu ni Amadou Ba ni anga comité syndical AG kan ni comité syndical secrétaire général ni section des banques no banque de Jekul Bay la Fasaton ni secrétaire général ni fana syndicat national banque assurance établissement financier microfinance entreprise pétrolière et commerce ni syndicat Niama ni secrétaire général ni INTM la Fasaton Bay mais comme l'Union nationale des travailleurs de Mali ni secrétaire général d'Anamfolo un moteur de grève Sinabefu à maintenir on a gagné malheureusement on a lavalé à Oumadara yani nyama barake ni mon bébé de joke wala sa grève bunya ake réussite à 100% mugoshi kana toko ni yere kodi ni justice kodi ni an yere kodi be do boni ki do beka respecté Mali dans fantan nani be do boni ko beka respecté donc ensemble nous sommes forts unis nous venons abana kuma bɛ filɛ mo d'ordre maintenant donc de kundo malien vraiment an bɛ bangi mɔgɔ an b'a soutenir a kana kɔfilɛ dɛ a ye taa ka kɛ ɲini voilà ni ala sɔnna ma fana bɛ ɲa an b'a ko malien den ɲuman bɛɛ b'aw kɔ donc malien minnu bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senweb application télécharger a photo filɛ nin n'a Senweb application télécharger ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent a bɛ urgence sɛbɛn kɔnɔ dɔrɔn 10 euros bɛ na ka compte kɔnɔ yarɔ o ka di dɛ o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Senweb application kɔnɔna na aw kana ɲinɛ n'a ye Senweb application télécharger ne Segu Tunkara ka code promo tɔgɔ de ko urgent n'a urgent don dɔrɔn 10 euros bɛ na ka compte kɔnɔ o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Senweb application kɔnɔ a somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone kɔnɔ an bɛ tɔgɔ mun ka kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place Senweb la solution wari ci ko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ci ko filanan sabanan badabada 1,99 € o de kun don a ka bɛn caw